tunga lafiya ka san ba filani mugan ani naani programu e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibe se ka dogo ni sara kalo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba awo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma edo war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebe ke itay e mami fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele ibe se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye parie no so jo ton o kuma la san ba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini efemi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala bietene octobre kalo klitan ani woro samba flani muka ani saba awunu ba fle sanga na ka wakati anga bololo sera kiringin la bela jelinka mali kuna fun shoga na se mali kuna fun tv ma ambe aw fula danti fulimina kuna funi ale wati selini ayo bismillah kona fundamela oni ya yira ka foko ale koni jorole no kosebe ka sababu yake ko la kana balia koni ko be ka sinsin anga jamana korean fan fer la ko ka tagafe ko de la sa ko femi minusuma ye akun yira la ka foko lu ka ka minambe chaka bo anga jamana o konna la no december kalo klibi sabani kelin sa amba flani muga ani saban na taina oni ya yira ka foko o koni ko dobe so nga fara o kun tagala o ka o yoron kelen bela jelena anga ministre mbi no ni anya shine be anga jamana ni jamana were konya bo ulu nyana bolima ale koni ya yira ka foko minusuma tagali ka bo anga jamana o konala mina kunganga che december kalo klibi sabani kilisa amba flani muga ani saba ko segon kele o te yelaka o ka tagali ka bo anga jamana konala yanno Urusi ka lanyini minye o de ka se ka farafina jamana ni ka sinsin ale konnala mina hakil labora kirlem nyoro ola o de hukumu na sa Urusi ale ya yira ka foko abina kalanso daile anga jamana o konnala na kalanso mini ala kalanya shinembe geologie kala oma ka klatuguni abina seben furadi anga kalando ma wala sa o ka se ka ta kalanke o ka jamana o konnala chugamina anga jamana ale se ka bo nogola anga ministre mbeno ni ale be wele ko sanu alu Husaini ale ya yira ka fo ko ka bursu di an ka kalando ma kalanke jamana o ko kana na ko ko ni wale ma ka sika ka sabu sa din ka sika an ga jamana ka ale yiriwa ka taga fe la nyini famba yere o yemi sa an ga sanfe kalanso ulu to kalamsika sinsin chuya mina geologie kalan ola Shifina ka fla ni oye chawye no shibetu jo santan ani kata se santan ani shegima olu koni ye nyama ya ta ka bugotigini fitindo ale segere mi na le shibeti jo santan o bonyongola kaika ulu ufeno akera octobre kalo kletan samba fla ni muga ani saba sunu ya kanya muga o wakati akera kai sigida minasa orbe wele ko kaindi atete bugo ani uka misri bayere o yoro manja ni ma fla nu klalo ka wale jugula wakati minasa utara ninga fitini yere konen ka ale filentu ino chedo ko nana bo aka ninka police la ka ulu uwele uye den ta ninga tagana ile laptani sula o roni bela jina dokotoro ko ni ya yira ka fo ko den yere ko ni ko nyama yari tara ninka a segere nga bogotigini yere ko ni aya yira ka fo kale nyono kon tura kamale nin kelina fintigila ka yu tegeda ni ma fla bela jilin ka ninka ubla kata critique la mo ka boloka ni wakati na ube kasobo o konnala dugulama ulu ya yini dugumara ba o fe ko ka la jeka wala su bela jilin ke wala sani wala jugu mi sika konka bo uka dugu o konnala chugo ya mina anga
sanfɛ kalanso min bɛ yen nɔ ni ale wele Centre National Œuvre Universitaire Senu, ale lakɔliso ɲɛma a ye sɛbɛnfura bɔ k'a bi octobre kalo tile 12 san 2023 k'a yira k'a fɔ ko kalanden 17 olu kɔni gɛnna ni ka bɔ campus Institut Universitaire de Gestion UG ale kɔnɔna la an ka faba kɔnɔna la yan nɔ Badalabugu an ka sigida 5nan o la. O de hukumu la sa a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni kalanden ninnu gɛnkun tɛ dɔwɛrɛ dɛ, lakɔliso sariya u ye o de sɔsɔ ka sababuya kɛ maramafɛn dɔw kɔni yera u bolo, maramafɛn min ni ani kalanso kɔni sariyaw olu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye, wa k'a bɛna wala sugu bɛɛ lajɛlen walasa ni kalanden ninnu u ka gɛnni tɔ a bɛ se ka sinsin cogoya min na. Lakanabaliya o kɛra sababu ye ni ka maa caman kɔni gɛn ka bɔ i sigiyɔrɔ la, caman yɛrɛ y'u kunda dugubaw olu kɔnɔna o kan. O maa ninnu dɔw yɛrɛ kɔni olu kelen don ka buna hadamadenya ni ka o kalifa Ala de la. A dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ olu y'u kɔ don u ka dugu o la, se t'u ye dabali t'u ye. U ka denbaya caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni dɔw bɛ yen u t'u ka denbaya dɔw yɛrɛ olu yɔrɔ dɔn. Muso dɔw bɛ yen nɔ ɲamaya taara ka olu sɛgɛrɛ, dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ye u kɔ don u ka foro la, dɔw yɛrɛ ka foro Banbagaci wale tigilamɔgɔw ye tasuma don a la ni ka a bɛɛ lajɛlen jeni. O kɔni kelen bɛ gɛlɛyaba ye nin maa ninnu olu bolo. U ye weleweleda ni ka o bila maa ŋaniya ɲumantigi bɛɛ lajɛlen ma ko maaw ka dɛmɛ don u ma walasa u bɛ se ka bɔ nin cogoya in na. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔw olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye, a y'a yira octobre kalo tile 13 san 2023 an ka finitigilakaw dagayɔrɔ min bɛ Kidali dugu o kɔnɔna la ko MINUSMA mɔgɔw kɔni tɛ ka kala don ɲin na ni ka bɛnna ye k'a sababuya kɛ ko sema de kɔni dagayɔrɔ kɛra nin kan ye ale kɔnɔna ye. Nin ye waleya min kɔni ni ONU kɔni sen kan ka ye o ko la. O de la sa an ka minisiri ale ye weleweleda ni ka o lase MINUSMA ma ko MINUSMA ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka sema maaw ni ka olu bɔ kan ye ale kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ ko an ka jamana transitaire caman de bɛ yen nɔ an ka faba kɔnɔna la minnu ni olu minɛna ka taa kasobon o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ u ye jamana musaka ni ka miliyari 20 bɔɲɔnko ka o de yurugu o ni maa o maa bɛ yen nɔ k'olu kɔni sen yera nin wale yurugu ko la o y'u bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka taga u datugu. Jamana ka sɔrɔbusonba dɔ ni ale bɛ wele ko Seydou Kane n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Gabon jamana o kan jumadon octobre kalo tile 13 san 2023 a ye sɛfɛwari miliyɔn 50 ni ka o de taga di anw ka finitigilakaw ma walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogoya min na. Ni musaka in kɔni taara ni k'a di an ka finitigilakaw ka état major général ale ma. A kɛra maa minnu ɲɛna sa o de ye Semake ni o ye général division Umar Jara ye ani a maa tɔw olu ɲɛna. Mali kunnafoni jabara najɛbɔ aw kulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan. Tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye ni waati in na terrain min tunga lafiya bolo banakɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelenkelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15 sur 20 sɛfɛwari miliyɔn 4 ani 500 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 573 ou bien kalo 12 ma walima kalo 18 euro wari 372 ni kila terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye. E maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen. I bɛ se k'i sen tunga lafiya ka sojɔ tɔn na ni o ye Paris ye villa simple miliyɔn 26 a tɔn wari o ye euro wari 580 ye. Étage duplex miliyɔn 42 a tɔn wari euro wari 780. O kuma la walasa ka se k'i sen don o tɔgɔ sɛbɛn na sa an ka nɛgɛjuru sira 72 18 42 47 tunga lafiya ka hakilina tɛ fosi ye. Maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka so kelen kelen sɔrɔ Ba Maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.